vérificateur ka rapport bora kosa ina million kemeshegi million kemeshegi 800 millions à peu près au de fora en irrégularité direction mogo anuka barake nyogon 800 millions au de tununu bolo oh 800 millions be tunuke parce que e ka ni contrat nous là ko ka sécurité donc 25 millions ko ka nettoyage des locaux ke amina service aw journaliste aw ka ta nyini jonde amina service ne ka barato 25 millions ko ka yoro sania 25 millions ko ka aménagement et entretien des espaces verts aya laje ay biun laje au fana ko 24 millions 950 ya fam évacuation des ordures ko ka évacuation des ordures donc abenyine ka 12 millions de francs CFA bon oh itito ko nyanyini o vérification yere vérificateur yere amba fo vérificateur yere ka bara ma dafa parce que surfacturation do be amolu ye vérificateur ka papier là o jume o groupe électrogène mu na foro ko ka croissant ou na korolende ya famu o mu Jakarta mu nugo ku ya san abe wa keme ani wa binani sanfe Jakarta kele o ya san ya famu au ko gogo aunde zoui ka soro au be chouani de la ya mais oti bala now parce que directeur halibi au ba ye réseau kan ou be fend of ya famu ni journal ni do de a cinema ka neto États-Unis au en 2018 ko docteur Landry ani mogo were ku bi ka bali ka banabato ka furake kute dun dɔgɔtɔrɔso kono ne singa fin sebama email sebama go bonjour grand frère la fleneya ilo to ilo go bonjour grand frère go nere kumbi fe yani nga teme nye shuen ko do wiye hôpital la ko fiye mais maseki ye mais ni article chirama ka fo eko neni mo wero kambi ka barricade ke ko banabato te do dɔgɔtɔrɔso kono on est arrêté nebe États-Unis de donc au koro galon de tigre galon de tigre donc nié ka jira ka foko vraiment ou be mun kela dron ou ka mo bourgeois dron pour la gauche ko anti syndicat élection kera ya famu élection kera ya INTM ka papier flene mun ba jira ka fo élection kanga ke chogodi élection kera ka fo gogo le bureau du comité est mis en place en assemblée générale de l'entreprise ko assemblée générale ko de kanka ke ka bureau sigira chien folo ou ko kamanye parce que anyuga mo ta ka pren ou ko kanga segaka an segina kan chien flana anyu ta ka pren tuguni anye munke parce que ubi deli ko de ke nu tara ka pren ni mo tara ubi na kofe ko election bike anye ICTA ka be constater ICTA ka rapport flafleni ya famu ko muna anye ICTA kun sisan ko o te syndicalisme ya la donc ça sera suspension d'amener ça mais aller directeur au direction kelen ou de ya for CME John CME commission médicale d'établissement chef de service nous beka jekulu o de CME ko CME ka dadon akubana pour que ka ni syndicat coin ka laje et que mo ka temenu ka barai aflene CME ka lettre flene ni kera septembre le 27 septembre 2018 de CME ka lettre flene ko implication de la CME à travers son président à la demande de la direction générale directeur général adjoint, le surveillant et le chef du personnel. À ce titre, l'Assemblée a été maintenue au cours de laquelle la liste du membre du bureau syndical représentatif du Pongé a été retenue. Cette liste a été lue et approuvée par l'Assemblée générale.
pour la bonne marche de cet hôpital, la CME considère que ce problème de syndical au CHU du Point G est réglé. Uto papier jira mogolao. Chef de service ou yere dama uluka jekulu ode nana. Uluko kouye AG ke AG a confirmé ko antara ko wa o problème réglé là mais uta fo. Mais au kofe aflene nimbeye lettre de munu chira ministère ma munu ye préavis de grève ye munu ye PV de conciliation ye PV de conciliation flene Fuseini to flene ya ni tara a page labana ni tara a page labana a flene munu kumbe odo a flene directeur général adjoint ani chef du personnel ulu be kumbo conciliation do a conciliation signera a flene mama Kumare secrétaire général du ministère de la santé et de l'hygiène publique neta do mundela nimbeyo au papier ode anga temoka neta do mundela tugune abe foko anti syndicat parce que anta ti directeur nafade munun ba krefe ka nafiya ke ka galontigaye abolu de fait am munun ba fo ayi ni yoro manye ni yoro kan ni yoro manye anga ni yoro dilanta o de mandaye o de la abido anga syndicalisme la wati o wati nanye grève ke aflene ni be demande d'explication de kera ani mutation munun kera directeur fait ko parce que quand ye grève ke amana fen ke ali bi ibaye ka foko shini ko do bina boala anga mo do ube video nu laje de munun be kofe ya ube ta do wele ko ninkera ube ko ninkera mais anga revendication belo ba do emuye o problème foncier mi ni dirama fin de fait ni dirama wari de la jere la abe teme sanduru ka mo jere u ka risurnu ko sanduru kalo u ka wari beta yoro dola anana ke fogata se 300 millions ma pour que ka yoro do nyini ka 10 ponje barakela o ma 300 millions ni yoro bina 30 mina kono ko do kanga faraka ya famu odo kanga faraka odo faralaka mais hali shini mo dama ninde yuga yoro ye hali munu yuga yoro ye do hali bi ube tribunal la ka fara ku yuga yoro te mo ko chama de muka fensoro antara yoro yor dawo dagushi amba ye ka fokogo antiseka nyesoro ala mo do tanyana ala ka hinula uka falato dungo do ubina ko ufa ka terrain ube ubaka terrain do tara retraite la ube nyima no shide la uka terrain no fe ujera uka sara doko kasoro ko terrain ko nyini mais ibaye ni rapport ni na ya mo mi nabe anga syndicat ko problème jula no isufi maiga nabe bi chargé de mission ya la ministère de la santé la Touré min taye yoroye min ko kaye yoro tlana ko mun kera ko wari dile kale ye 40 millions de douma rétrocession na 40 millions direct isufi maiga ani au centre directeur ko 40 millions kayo douma ko comme u ko yoro do be wari kanga sara ku ko wari la segama pour que ale fana ko wari sara rétrocession e mu no yurgu ko do ronde do ya fam donc an koko au problème du foncier akanyene bo mais choko di abi foko kanga fen mo ko problème donc an yere ba nyini comme président de la transition volet ba bolo volet social ba bolo nim problème kelendo an bolo problème badodi antiga se ka nyene bo antara justice la antara médiateur de la République fait amasega nyene bo comme war do ba bolo volet social la amba nyina fe hali na kera falato nunu koni ani munun tara retraite la nuka war dulonen do terrain ko la aka nyama